An ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen hamala dɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen bakuruba filɛ. Feerekɛlaw ka kɛnɛba min bɛ Bamako ni a bɛ wele nanzarakan na Parc des Expositions de Bamako ye siyama tako 5nan dayɛlɛ alamisa don novembre kalo tile 27 san 2025. Burkina Faso jamana ani Niger jamana kɛra jamana welelenw ye ɲina. Novembre kalo tile 27 san 2025 CCB Ahmed ni ale an ka jamana ka cakɛda ye min bɛ dɛmɛ ta ka dɛsɛbagatɔ sɛgɛrɛ kaddo min ɲɛsilen bɛ kunnafoni di ani lafaamuyali ma tako 4nan bisimila. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min Salon International de l'Artisanat du Mali dakurunya kelen siyama tako 5nan kɛnɛ dayɛlɛla novembre kalo tile 27 san 2025 feerekɛ kɛnɛba kan Bamako ni an ko a ma nanzarakan na Parc des Expositions de Bamako wa a bɛna to senna fɔ ka taa se décembre kalo tile 7 ma san 2025 ɲinan ta bɛ hokumu min kɔnɔna na o de ye ka bololabaara kɛ yiriwali seko ani dɔnko bugunatigɛ marali siraw ye. Nin kɛnɛ laɲɛnamayalen don an ka jamana kuntigilakaw ani an ka jamana welelenw dɔw fɛ ni o ye Burkina Faso jamana ani ka fara Niger jamana fɔ ka taa se Maroc jamana kan. Maimuna Daw tun bɛ kɛnɛ kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen dɔw la. Fɛn min ye Febaki ye ni o ye Bamako Parc d'Exposition ye ale kɔni y'i sɛbɛkɔrɔ yuguyugura alamisa don ni o bɛnna novembre kalo tile 27 ma san 2025 ka kɛ ni siyama ye ni o ye Salon International de l'Artisanat du Mali ye o tako 5nan fɛn min ye nin kɛnɛ kofɔlen ye a bɛna to senna fɔ décembre kalo tile 7 san 2025 ɲinɛta baabu o ye l'artisanat vecteur de développement et de sauvegarde de notre identité culturelle. Kuma dakunya fara de ko fo artisan na siyama kɛra wagati min kɔnɔ a kɛra siyama spécial pour fɛn fila fɔlɔ jamanakuntigi ko k'u ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta n'o y'an ka jamanakuntigi ye ale y'a fɔ ko ka minɛn san di artisanw ma ka minɛn kɛ artisanw ka san ye. Diane division Abdoulaye Ndaïga n'o y'an ka bisikale ye ale y'a instruit pour que san bɛɛ an ka baara kɛ jamana artisanat bɛ se ka a cogo la cogo min na. Donc an y'o bolo ɲɔgɔnma de kɛ an ni AFSM k'a yira k'a fɔ n'an jɛnna n'an y'an bolo ɲɔgɔn ma n'an ye baara kɛ jamanakuntigi ko a ka kuma la a ko la promotion active des talents ko ka seko ni dɔnko yira ko k'o don bala an ka segin an kɔrɔ la an ka k'an yɛrɛ ye n'i y'a kɛ an b'o kɛnɛ de kan u ko ma kunun ko artisan 1000 ni 100 ɲɔgɔnna de bɛ kɛnɛ in kan bi u bɔra jamana 16 la u ko ma fana ko mɔgɔ minnu kan ka na 500 000 plus de 500 000 visiteurs qui sont attendus. Voilà k'a fɔ o ye koba ye n balimakɛ y'a fɔ ko b'a fɔ ko Bamako Mali a sɛgɛnlen don o b'a yira k'a fɔ anw b'an ka baara la donc an bɛ artisanw fo n'o foli ye n'u ka cɛsiri ye parce que ɲinan siyama fasoden ɲuman de don ɲinan siyama o ye kelenya ani cɛsiri ka yira diɲɛ mɔgɔ la ka yira an bɛ se ka jɔ an kalala. A ɲɛmaya talen kɔ ni k'o di an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ma Général Assimi Goïta fɛn min ye san 2025 siyama ye a bɛna maa 1118 bɔɲɔgɔnko de fara ɲɔgɔn kan minnu bɔra Mali marabolo caman na fo ka taa se kɔkan jamana 15 ma. Burkina Faso ani Niger jamana olu kɛra jamana ye a bɛ fɔ minnu ma ko pays d'honneur fɛn min ye Maroc ye ale taara ni k'a kɛ invité spécial ye o waleya in de kɔnɔna na an ka feerekɛlaw nana u ka seko ani u ka dɔnko yira ni u ka feerefɛnw carili ye. Fɛnjan bɛ anw bolo pour commencer ɲinɛ na ni ye sagasi ye seconde dɔrɔn de bɛ nin dilan Mali bɛ seconde dɔrɔn de bɛ nin dilan bon nin bɛɛ ye an ka bololabaara de an b'o nin bɛɛ dilan ka malo bayɛlɛma ka kɛ fini ye ka kɛ crevette ye an ye fɛn dɔ bayɛlɛma bololafɛn dɔ bɛ sɛnɛ dugukolo kɔ kan an y'a bɛɛ bayɛlɛma donc ani kɔɔri fini ninnu sali in kɔnɔ an de baara k'a la kosɛbɛ segu bololabaarakɛlaw
fɛn bayɛlɛmali ninnu so bolo an de b'a bɛɛ baara. Bon, en tout cas, c'est mon deuxième fois comme ça au Siama. Alors, pour nous, ne nana Siama la ka bɔ Burkina Faso. Burkina finiw de bɛ n bolo. et beaucoup d'onda. Avec beaucoup là aussi. Ni Siama kofɔlen yɛrɛ ye fɛn ye fɛn min bɛna nafa lase bɛɛ ma. Seydou Konate ni ale ye feerekɛla ye bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a nafa yɛrɛ kan. Siama ye kɛnɛ min artisan ka kɛnɛ don mais artisan dɔrɔn ka kɛnɛ tɛ jamana yɛrɛ ka kɛnɛ don parce que ni ko jamana ka kɛnɛ don c'est vrai a kɛnɛ ni artisan tɔgɔ ye mais en réalité commerçant jɔyɔrɔba b'a kɔnɔ parce que artisan olu b'a dilan anw commerçant de b'a feere donc an taalan ye ɲɔgɔn ye donc o kɛnɛ min n'a bɛ sigi san o san an ka APSM fɛ ani an ka bololabaarakɛlaw ka minisiri fɛ donc kɛnɛ don a bɛ jagokɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ artisan fana dɛmɛ donc ni olu fila dɛmɛna c'est comme si i ye jamana yɛrɛ dɛmɛ donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o kɔnɔ ni kɔni bi y'a dayɛlɛlen a dayɛlɛnna bi weleweleda de bɛ kɛ client bɛɛ ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i jija i kana turu kelen cɛ Siama kɛnɛ kan parce que n'i nana i sagora fɛn mun de a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ surtout an ka bololabaarakɛlaw ka fɛn dilanlenw kan fɛn bɛɛ bɛ kɔnɔna na yan nɔ c'est-à-dire Made in Mali o de bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani Made in l'AES o de bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ donc a ye na a ka baarakɛlaw dɛmɛ n'a ka bololabaarakɛlaw dɛmɛ a ye jamana de dɛmɛ a ye AES de dɛmɛ. Ɲinɛ Siama tako duruna ni o ye Salon International de l'Artisanat du Mali ye ale bɛ don san 2025 o min taara ni k'a kɛ seko ani dɔnko san ye Mali la sigiyɔrɔ 550 bɔɲɔgɔnko maaw kɛn bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fa ni u ka feerelifɛnw ye fɛn caman bɛ olu la i n'a fɔ an ka laadalafɛn kɔrɔw ka se musow ka masiriw ma fo ka taa se an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma olu ni u ɲɔgɔnna caman. Halisa an bɛ to Siama kɛnɛ kan don dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana welelenw ye n'o ye Niger jamana ani Burkina jamana ye yaasa ka barolasigi dɔ kɛ ani yɔrɔ lajɛw ani ka fara fɛn caman kan walasa ka nin don kelen la ɲɛnamaya an bɛ se ka mun ɲɛdɔn o ko la Ablaye Mayiga bɛ walawalali caman kɛ anw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na. Ka kɛ ni Salon International de l'Artisanat du Mali Siama tako duruna ye ni o ye Mali bololabaarakɛlaw ka salon don kɛrɛnkɛrɛnnen ta la k'a di Burkina ni Niger ma olu min ye jamana ye wele bilala minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin don in la ɲɛnamayara jumadon novembre kalo 28 san 2025 Parc des Expositions na Bamako. Pour cette journée qui est dédiée aux deux pays invités d'honneur. Ni don min kɛrɛnkɛrɛnna Burkina Niger kama a da bɔra AES jamanaw de la a bɛ ni jamana saba ka baaraɲɔgɔnya kofɔ ani an gɛrɛli ɲɔgɔn na. Bouger les lignes en Afrique et à travers le monde. Ɲinɛ Siama kɛnɛ kan Burkina ka maa 20,000 k'a fara bololabaarakɛla ani seko donko tigilamɔgɔ maa 100 ni kɔ kan. O kɔfɛ Niger fana ka jamanaden caman nana walasa ka n'u ka baara kelenw an'u ka seko donko yira. Le Siama donne l'occasion une fois de plus aux artisans et créateurs. Siama dabɔra de ka bololabaarakɛla i mana bɔ fan o fan ka i ka baara kelen yira ani farafina seko ni dɔnko. Bololabaara tɛ dan wari ɲini dɔrɔn ma a bɛ maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kelenw don ba la ka an ka kɔrɔlenw kɔlɔsi ani ka baara dɔnniya di maaw ma. Des pays invités d'honneur qui participent au Siama. Lajɛ dɔ labɛnna n'a bɛ fɔ ma ko panel interministériel a kun bolila babu mun kan o de ye bololabaara ani industrie Sahel jamanaw la a kɛra sababu ye Niger ni Burkina bɛɛ ka ɲɛfɔli kɛ nin baara ninnu bɛ cogo min na u ka jamanaw la. Ni jama hakɛ kana Siama kɛnɛ kan nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen la o bɛ danaya de kofɔ k'a yira ko AES ko ye tiɲɛ ye a b'a yira ko AES ko tɛ dalakuma dɔrɔn ye nka wale don min dabɔra jamanadenw ka kɛ u yɛrɛ ta ye u ka fɛn sɔrɔ minnu b'u nafa wa bololabaara bɛ tali kɛ o fana la. Je pense que les meilleurs outils, c'est l'artisanat. Nous allons durant cette journée, grâce aux artisans et aux acteurs culturels venus du Burkina Faso, ni don in bɛ kɛ sababu ye Burkina Niger ka u ka seko ni dɔnko yira kɛnɛ kan feerefɛnw ni dumuniw b'o la a ka kan an yɛrɛ ka an ka fɛnw dilannenw san k'u don ba la ani k'u sankɔrɔta
contribuer à cette dynamique de développement à travers ce secteur important qu'est l'artisanat et la culture aussi. Nyina Salon international de l'artisanat du Mali ni oye Mali bolo la barakelaw ka salon ye atako durnan bi ka ke hukum min konnana o de sekondo ko sai wa nyina tala ma hake min nana u ka sekondo ko yira abeti jo ma bakilini kola minu bora Mali fantan nani bela ka fara jamana ta ani duru kan olu cɛla Burkina ni Niger tara ka kɛ jamana ye wele bilala munu ma kɛrɛnkɛrɛnniya la ɲinanta invité spécial ye Maroc ye wa siyama bi to sena fo décembre kalo tile 7 san 2025 I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min alamisa don ni o bɛnna novembre kalo tile 27 ma san 2025 Aramed ni o ye an ka jamana ka cakɛda ye min ka baara ɲɛsilen bɛ ka dɛmɛ ta ka dɛsɛbagatɔ ani fantaw sɛgɛrɛ se tɛ minnu ye u ka kunnafoni di ani lafaamuyali kɛnɛ tako 4nan sigila CICB kɔnɔ Bamako ni a labɛnna Agence nationale d'assistance médicale fɛ dakuruɲa kelen ANAM ɲinanta barokun tun bɛ hokumu min kɔnɔna na o ye ka Aramed kɛ sababu ye fantanw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min fu la an bɛ se ka ko caman ɲɛdɔn nin ko la Nana Kadiya Kone fɛ. San naani ka tugu ɲɔgɔn kɔ Aramedi ni an ko ma ko régime d'assistance médicale y'a ka lajɛrɛ ta ko 4nan kɛ alamusa don novembre kalo tile 27 san 2025 CICB jabala la o lajɛrɛ in bɛ tali kɛ kunnafoniyaw ani lafaamuyali kan Aramedi ko kan ɲinanta babu o de kun ye ko se tɛ minnu ye olu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ nɔgɔya la wa a bonya kun talen no k'a di an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o de Général d'armée Assimi Goïta ye o hukumu kɔnɔ ministre min ka baara ɲɛsinen no kɛnɛya ko ma ni o ye colonel major Assa Badialo Touré ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u ka laɲiniw kan. Donc an bɛ foli lase jama bɛɛ ma an bɛ ANAM directeur n'a ka jama bɛɛ fo u ka nin cɛsiri baara in na an b'a dɔn Mali ye solidarité jamana ye dɛmɛ bɛ kɛ sɛgɛnbagatɔw ye mais a daminɛ ni sisan cɛ dɔw bɛ ka fara collectivité kan ka min sara dɔw bɛ ka fara kan mais u bɛɛ m'a sara mais o yɔrɔ la an bɛ foli lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'o ye chef du gouvernement ye le général de division Ablaye Maïga ale min ye lettre ci u ma pour k'u jija u kan ka min sara u k'a sara o ye avancé ba dɔ ye. Donc bɛɛ b'a sara halisa mais san ni san dɔ bɛ ka fara kan an ka laɲini ye min ye san wɛrɛ ta o k'a sɔrɔ hali ni collectivité bɛɛ m'a sara o k'a sɔrɔ camanba y'a sara an y'a ye fɛnɛ gɛlɛya dɔw tun kɛra Mali la nin wagati na notamment chauffeur dɔw banana ani apprenti u natɔ ni taji an ka jamana kɔnɔ olu fɛnɛ tana Aramedi fɛ ka o bɛɛ b'a ye malidenw ka bɛn de yira k'a fɔ ko Mali ye hinɛ jamana ye an tɛ ɲinɛ an ka mɔgɔ minnu se tɛ minnu ye mɔgɔ si dɛnnen tɛ kɛrɛfɛ Mali sigi in na donc halisa Ala ka san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na a dabɔra laɲini min kama min ye malidenw bɛ jigi sigili ye n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye Ala ka sabati an bɛɛ ye minnu bolo b'a baara la Ala ka nɔgɔya u bɛɛ ye Ala ka timinandiya di an bɛɛ ma minnu kan ka musakaw bɔ Ala ka musakaw nɔgɔya pour baara ka se ka kɛ a kɛcogo la. Aramedi ka cɛsiri kama maliyɛn caman de bɛ yen minnu ni se tɛ olu ye olu bɛ ka furakɛ san o san fu ani falaki. Grâce à leur engagement, leur professionnalisme et leur sens du service public. Ka sababu kɛ Aramedi ka cɛsiri banabagatɔ caman de sera ka fura ɲɛnamaw sɔrɔ a kuma na wa a kɛra sababu ye fana ka danaya sabati kɛnɛyasow cɛ INES ni CANAM ani CNCSSI fo ka taa se Fonds de solidarité nationale ma ANAM ka foli kɛrɛnkɛrɛnni bɛ ta ka ɲɛsin u ma u ka baara kɛko ɲuman na an ka jamana ka kɛnɛyako la ANAM tilara k'a yira k'a fɔ ko n'olu ka dɛmɛ kun tɛ ko nin don in kun tɛ ɲɛnamaya o kɔfɛ u y'u dɛmɛbaga bɛɛ fo n'o ye UNICEF projet Henri kɛnɛya yiriwali fo ka taa se Chine ambassade ma ka d'a kan u ka dɛmɛ ye nafa camanba de lase an ka jamana ma. Soutien financier, matériel et technique ainsi que leur volonté de bâtir des solutions durables pour l'accès équitable de nos populations les plus vulnérables. Ministre min ka baara ɲɛsinen no bɛɛ ni kelenya sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni ale tɔgɔ Bakari Tarawele ale nana ka na marabolo ɲɛmaa ka ci lase. Ministre de la santé et du développement social, c'est le lieu de vous adresser mes sincères félicitations. An ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ANAM ɲɛma ani a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a sababu kɛ u ka baara ɲuman ye. An ka foli bɛ u dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ninnu dɛmɛli la gouvernement kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma. Nin kɛnɛ in ta ko 5nan ye sababu ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin
O la an bɛ a baara kɛbaga bɛɛ kɔkɔrɔma don walasa ka jamanadenw ka kɛnɛya sabati. Ni an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ka yamaruya ye ani a ka marabolo ɲɛmaa Général Abdoulaye Maïga, an bɛ nin baara in tako 5nan bila sen kan. Les activités de la 4e édition de la journée d'information et de sensibilisation sur le régime d'assistance médicale. San caman jɛɲɔgɔnya kɔfɛ u ni Mali cɛ maa mun ka baara ɲɛsinnen don ani Chine ambassade ko ɲɛnabɔli ma y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ o de ye nin ye ko ni maa sɔrɔla mun b'o lakisi ko ni dɛmɛ ka kan. Le Mali. Depuis 65 ans, les deux pays se respectent mutuellement et se soutiennent sincèrement. Ni y'a san 65 ye Mali ni Chine jamana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka ɲɔgɔn bonya kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛma hɔrɔnya ani tagaɲɛ sira kan. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali dugusɛjɛ Chinois de kɛra maa fɔlɔ ye minnu nana Mali la ka sukaro, fura ani fini dilan usine dayɛlɛ Mali la. An b'aw kunnafoniya k'a fɔ Chinois ka balo miliyɔn tɔni 2,000 dɛmɛ o bɛ ka na Mali jamana na don n'a nataw la. Nin dɛmɛ in bɛ Mali ni Chine ka teriya kofɔ wa a bɛ kɛ sababu ye ka Mali jamana kɔnɔdenw ka baloko sabati. Contribuera à améliorer les conditions de vie du peuple malien. Mamadou Zan Traoré ni ale ye Sanankɔrɔba maire ye y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ani maire tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka Aramedi ka nin waleya ɲuman in fo. Nin kɛnɛ in n'i y'a minɛ anw sago ma anw maire sago ma nin bɛ sigi don o don sabu nin de bɛ anw maire dɛmɛ an kungo la. Dɛsɛbaatɔ n'a bɛ ɲini commune na a bɛ ɲini anw ka commune rurale de kɔnɔ. N'a fɔra ko kɛnɛ dɔ bɛ sigi olu bɛ se ka na furakɛ jamana fɛ cogo min na fu falaki o ye kɛnɛba ye. Anw kan ka musaka fitinin de bɔ an ka sigidaw la walasa k'u kɔkɔrɔma don. O musaka bɔli man kan tɛ ka merci tɔɔrɔ. I ka budget mana dɔgɔya cogo o cogo i kan k'i jija ka o musaka in sara. An yɛrɛ ka laɲini ye mun ye ni hali ni dɛmɛ in bɛ se ka sama ka na fɔ CESCOM na parce que an ka maakɔrɔba dɔw ni fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ na CESCOM na BK y'a fɔ cogo min na hali k'a yiri sɛ kɔrɔ o t'u bolo donc vraiment ni olu ka furakɛliw fana bɛ se ka taa en compte an b'a dɔn clinique hôpitalba ninnu ta o ye belebele ye mais n'a fana samana ka se fɔ an senkɔrɔ a b'a to an ka population b'a dɔn ko an bɛ wari min sara san o san ou bien an bɛ na kɛnɛ min ka san o san a kɛnɛ nafa ni a bonya ye min ye donc an bɛ ministre de la santé fo ka ANAM baarakɛlaw fo u k'u cɛsiri nin baara in na. Ni lajɛrɛ in senfɛ jɔnjɔn sɔrɔla k'a di an ka marabolo ɲɛma ale ni ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma an ka jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ carte fana sɔrɔla ka di chauffeur ma Aramedi tɔgɔ la min b'a to minnu banana u bɛ se ka furakɛ k'a sɔrɔ u ma wari bɔ. Ka d'a kan an bɛ waati min na i ko bi olu bɛ wele ko waati cɛfarinw sabula olu de sɔnna k'u ni di ka taa taji ta ka n'a di jamana ma k'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Fɛn min ye Chinois ye olu sɔrɔla ka tablette 21 fana di ANAM maaw ma yaasa k'u ka baara tɔ sabati u bolo. Ni lajɛrɛ in kun cɛra ni foli ni wale ɲuman dɔnni ye ka ɲɛsin mairie 12 minnu kɛlen don k'u cɛsiri kosɛbɛ Aramedi ka nin hakilina in labatoli la. Nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlenw ye Aramedi ka kunnafoni ni lafaamuyali kɛnɛ tako 4nan kan. Guinée Bissau kaw fɛ wagati min u ka jamana kɔnɔdenw kun sigilen don ka u ka jamanakuntigi kalata ni wasaden kalata jaabiw kɔnɔ alamisa don novembre kalo tile 25 u ka finitigilakaw ye dansigi kɛ u ka jamana ɲɛmaa na ni o ye Umaru Sisoko Ambalo arabado ni o bɛnna novembre kalo tile 26 ma san 2025 ka sɔrɔ k'u ka kalata koɲɛw bɛɛ bɔ a ma ani k'u ka dancɛw bɛɛ datugu ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Zainabu Keye bɛ walawalali caman kɛ anw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. General Hortan Nintam n'ale tun ye sɔrdasi ɲɛmɔgɔba ye Guinée Bissau jamana na kalifa kɛra ale ma alamisa don novembre kalo tile 27 k'a ka kɛ camancɛ fanga ɲɛmaa ye walasa ka Guinée Bissau mara san kelen kɔnɔ. Laseli kɛra sɔrdasiw fɛ kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ la Bissau min na u y'a jira ko jamana b'u bolo. Hakilina jiginna sani sɔrdasiw ka fanga ta arabado novembre kalo tile 26 san 2025 tile 3 jamana kuntigi ni wasade kalataw kɔfɛ sɔrdasiw y'a jira k'u ye jamana fan bɛɛ minɛ
ka jamanakuntigi bɔlen minɛ ni o ye Umaru Sisoko Ambalo ye ka kalata kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen jɔ ani u ye couvre-feu bila sen kan ka sɔrɔ jamanadenw tun bɛ ka kalata jaabiw makɔnɔ n'o tun kan ka bɔ alamisadon novembre kalo tile 27 san 2025 cɛbɔ fila bɛɛ tun y'a jira ko o ye sebaya sɔrɔ ni olu ye Umaru Sisoko Ambalo ani Fernando Dias da Costa ye okumu kɔnɔ fintigilakaw ye fɛn bɛɛ lajɔ jamana kɔnɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana hɛrɛ n'a sabatili tiɲɛ ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye Senegali jamana kɔkanko minisiriso y'a jira a ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ Ambalo kɔni ɲuman sera Senegali jamana na alamisa su a bilalen kɔ fintigilakaw fɛ olu minnu y'a ka fanga wuli ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.